jamana tɛ basigi nkalon kan bɛ basigi tiɲɛ. balimaw rasta ka foli bɛ aw ye aw mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn n'aw ye maliyɛn ye wagati min mana kɛ yen ala ko wagati hɛrɛ o di aw ni anw ma a wagati kɔlɔlɔ ala ka aw ni anw ala k'an bɛɛ kisi o ma komi n tun ye a fɔ cogoya min na tile kunnasi nin y'a tile fila ye an bɛ États-Unis kɔnɔ États-Unis jamana min tɔgɔ ko New York ani an ka candidat min an ye mun sugandi Amérique Haut Conseil de base au renouvellement o cɛ bɔ kɛnɛ kan n'o kɛra Bala Sisoko ye ani o ka jalajɛ min n'an ye video kɛ k'a da bɛɛ tulo kan o kɔnɔ an ye n y'a fɔ ka fɔ yanni ka bɔ États-Unis kɔnɔ ka fɔ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a ka baara ye mun ye munna anw ka kan k'an da don a la a nafa jɔn bɛ an kan n'an m'an da don a la a kɔlɔlɔ jɔn bɛ se ka se an ma n ko a ka kan n bɛna ka o ɲɛfɔ kɛ ka dalilu di mɔgɔw ka o sɛgɛsɛgɛ ani ka tila ka dɔ fara u yɛrɛ ka Haut Conseil o dɔnniyali faamuyali kan walasa kunun an tun tɛ mun dɔn n'o tun kɛra sababu ye ka to an tun kan ka mun kɛ n'an m'o kɛ bi o dɔnni sɔrɔlen an kan ka mun kɛ an ka wuli k'o kɛ nka nin tɔgɔma min ni a ye n lase Faransi ka bɔ yen ka se États-Unis kɔnɔ a bɛ tile 20 ɲɔgɔnna bɔ a kun dɔ ye ka sigi ka baro kɛ ani an ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ baara min n'a kun dalen bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan a kana bali u la n'u b'a kalama u donni a kɔnɔ an bɛ se ka miiri o cogo bɛ kɛ cogo di ani o bɛ se ka latigɛ an ka laɲini o sabatili bɛ se ka kɛ cogo min Haut Conseil des Maliens de l'extérieur an caman bɛ tunga la an t'a dɔn baarakɛyɔrɔ min don jɛkulu min don a ka nafa ye mun ye a sigira mun kama anw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun y'a kɔnɔ anw ka hakɛ jɔn bɛ a fan fɛ n'o tɛ ka di ni anw yɛrɛ tɛ k'o dɔn ka wuli ka t'o nɔfɛ nin y'a san 2 ye n ye yala min kɛ ka taa maliyɛnw lajɛ Europe jamanaw kɔnɔ Allemagne Italie Espagne France Suisse Afrique kɔnɔ Sénégal Côte d'Ivoire Gabon États-Unis Philadelphie Washington New York Chicago Atlanta an n'an ye baro minnu kɛ ni an fa n'an ba n'an balimaw n'an ka tɔnden minnu bɛ Angola Congo Brazza Guinée équatoriale Mauritanie fo bi Brésil mɔgɔw Qatar Arabie Saoudite Venezuela Chine CDR bɛ fan o fan diɲɛ kɔnɔ an n'u ye baro min kɛ ka fara an yɛrɛ taara se yɔrɔ mun na an ɲɛ ye mun ye kabini 2017-2018 an y'a faamu ka fɔ kungo dɔ bɛ an kan o kungo ɲɛnɛbɔbaga ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye ni an ma wuli k'an cɛsiri o ko la an bɛ to kɔlɔlɔ kɔnɔ an bɛ to kule la Facebook kan meetingu na marche la WhatsApp sanfɛ nka ko kan ka ɲɛnɛbɔ yɔrɔ min n'i ma se i b'i se kɛ tulo la ko min n'a tɛ ɲɛnɛbɔ bulon kɔnɔna na ne y'o fɔ dugu cɛmancɛ la i b'i si ban k'o fɔ dugu bɔlɔn fɛ n'i ma s'a ɲɛnɛbɔ yɔrɔ la a tɛ ɲɛnɛbɔ bana dusukasi i y'a kule k'i ka so kɔnɔ cogo cogo i ye bana tɔɔrɔ k'i ka so kɔnɔ cogo cogo n'i ma se dɔgɔtɔrɔso la walima dɔgɔtɔrɔ ka wuli ka s'i ma bana a furakɛli a tɛ sɔrɔ a tɛ n'a yɛrɛ ma i ye ɲɔ nɛgɛ minɛ cogo cogo i ye kɔngɔ kasi kɛ cogo cogo n'i ma se ɲɔ sɛnɛyɔrɔ la i tɛ ɲɔ sɔrɔ ka kɛ barama kɔnɔ wagati dɔ ye kule ye wagati dɔ ye baara ye wagati de sera Haut Conseil malien de l'extérieur mɔgɔ min i sigi ka so k'a miiri ko n bɛ nin dilan k'a di maliyɛnw ma f'i sabiri la ye Haut Conseil malien de l'extérieur mɔgɔ ma a fɔ a ma bɔ mɔgɔ kabila ka bonda la a ma bɔ siya ka bonda la diinɛ ma na n'a ye wa a ma cun ten bɛɛ b'i ka telefɔni ta k'a dayɛlɛ o de kama n tɛ papiye ta n bɛ telefɔni ta connexion nin video nin bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ kosɛbɛ aw de kan aw bɛ don Google kɔnɔ ni mun bɛ tubabukan mɛn i bɛ anglais mɛn
il va se faire statut et règlement du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Aba boka dimo. Naya dimo. A sebeneme a préambule. Noye a sebeni folo. Haklina munumbie a ta. Waklina ba folo folo. Considérant les recommandations de la conférence nationale tenue à Bamako du 29 juillet au 12 août 1991 et conformément à la volonté des Maliens de l'extérieur de se doter d'une structure représentative, Koni Miri Minkera, Kaye Kafo, Ko Benkan Fonakera Munkan, O Benkan Mini O Wolola O Bora, de la fête de la Djeba Minkera Bamako Kono, Joué Kalo Kle Mwa Ani Konoton Kase, Uti Kalo Kle Tan Ani Fla. Sans bakele ani keme konoton ani bi konoton ani kelen ani ka temeni ngania famba mi malion ngania famba mi nana wolo ko malien munu me kokan ko ka jela kulu duma kulu min kono olu fana be se k'u ka cidenw bila ciden minnu bɛ u ka hakɛ o la fasa o la ɲini wa o la bato ko ɲuman kɔlɔsi Mali ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ. La volonté des Maliens de l'extérieur de se doter d'une structure représentative. Considérant les décisions de la conférence constitutive du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur tenue à Bamako du 4 au 9 novembre 1994, ni nania tale ka bo conférence nationale les Maliens tiena muso klebi koron kenyaka banyaka bebena munka ko ka jekulu do créer jekulu minye Malien munumbe kofe uluka jekulu ubese kuto kofe kuka chidom bla kono chogomi no ubese kuka mirina nuka hake ko ola walali no kolosili o ke faso kono faso nyemogo kerefe bebe no ka muna. Alors novembre kalo kle nani kasa kle konontoma sans bakele ani kema kononto ani bi kononto ani kele. Alors Haut Conseil des Maliens de l'extérieur au créera au don a créé tout fait. Mali cɛkɔrɔba a musokɔrɔba a denmisɛnnin cɛ muso kɔrɔn kilebi kɛɲɛka baɲanka musa bine jalajɛba fɔlɔ min kɛra o jalajɛba wolola hakilina minnu na o hakilinaba dɔ de ye ko ka jɛkulu dɔ sigi kulu min ni maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ olu ka lasigidenw bɛ don o kɔnɔ walasa k'i bɛ kɔfɛ kɔrɔ tɛ k'i da tɛ don faso kɔnɔ marako la. Conférence nationale ba wolola mirina ba mun na o dɔ de ye nin ye a dɔ fana ye constitution ye o référendum ka kɛ kɔfɛ. Haut Conseil sigira ko jɛkuluba min maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ olu ka jɛkulu k'a ka baara ye mun ye. Article 3 ko a ko le siège social du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur est fixé à Bamako. Maliens ka ni jɛkuluba in a daga bɛ Bamako de a siège n'o ye a ju ye a ka sunba bɛ Bamako. Il peut être transféré en tout autre lieu de la République du Mali sur décision de la conférence. Aw yɛrɛ mana bɛn k'aw bɛ a sigiyɔrɔ ta k'a bila yɔrɔ yɔrɔ aw bɛ se k'a ta ka bɔ Bamako ka taa bila Mali yɔrɔ fan min mana aw diya o la. Article 3 o tun ye article 2 ye. Article 3 ko di a ko le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a pour but n tun bɛna nin yɔrɔ de fɔ Haut Conseil min n'i y'a sigi cogo fɔ aw ye a sigi kun fɔ aw ye k'a sigira kun jɔn ni jɔn de kama kɛrɛnkɛrɛnya la a ka laɲini a pour but 1. Représenter les Maliens de l'extérieur auprès des instances et des institutions nationales. Maliens minnu bɛ kɔfɛ tunga la ka olu u ka miirina u ka hakɛ u balo cogo an'u sigi cogo o laɲini k'o kumakan o kɛcogo ɲuman ka se ka maa bila maaw ta maa minnu u bɛ n'o kɔlɔsi k'o kuma fɔ k'o hakɛ lafasa Mali marabagaw olu bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ u ka sigi olu kɛrɛfɛ u kɔlɔsi u kana ɲina Mali maratɔ kɔfɛmɔgɔw ka hakɛ la Mali ka hɛrɛ la. Marabagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ. Mali kɔnɔ mara bɛ jɔn bolo ye gouvernement o de bɛ mara kɛ an bɛ wari ta ka d'o de ma o de bɛ sira dilan o de bɛ ekɔliso jɔ ale de bɛ polisiw ta ale de bɛ dɔgɔtɔrɔso ta dɔgɔtɔrɔw sa ale de bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ ale de bɛ sɔrɔdasiw ta ale de bɛ douaniers ta
ale de bɛ kalan kɛ ale de bɛ fɛn kɛ ka ciden bila ka taa gouvernement kɛrɛfɛ k'a kɔlɔsi bɛɛ ka nafolo min bɛ ale bolo o bɔtɔ ka don bɛɛ ka hakɛ da fɛ a kana ɲina maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ olu fana ka hakɛ ani ka lasigiden dɔw ta mali marabaga minnu fana bɛ mali kɔfɛ olu kɛrɛfɛ u kana ɲina kɔfɛla la maliyɛn minnu fana bɛ kɔfɛ u ka hakɛ min bɛ faso fan fɛ o ka d'u ma o ye ka u bila ambassadeurs kɛrɛfɛ ani consuls kɛrɛfɛ représenter les Maliens de l'extérieur auprès des instances et des institutions nationales. Rassembler tous les ressortissants maliens résidant à l'extérieur sans distinction d'origine régionale, ethnique, religieuse, sociale, de sexe et de profession. Ka Malien be fara ɲɔgɔn kan. Ka Malien be fara ɲɔgɔn kan cɛ ani muso. Mɔgɔ si kana to kɔ ka da a ka diinɛ kan, ka da a dacogo a ka cɛya kan, ka da a siya kan, ka da a ka baara kan. Malien be ka kaɲa. Promouvoir l'unité et la solidarité entre les Maliens de l'extérieur. Kelenya ani ɲɔgɔn dɛmɛ k'o la fasa, k'o sinsin, k'o la sinsin, k'o la tilen, ka o de don Maliens taabolo la kɔfɛ, an ka kɛ kelen kɔfɛ, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɔfɛ. Promouvoir l'unité, ka kelenya, ka o de la kana, et la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ, ka an dɛmɛ, an bila, an miiri jigin, k'an dɛmɛ an ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye kɔfɛ. Article 4 Codi et porter assistance au Mali, disons article 3 Halibi, au Conseil Sigikundo, Sabana, porter assistance aux Maliens de l'extérieur dans leur pays de résidence. Maliens metunga la jamana ou jamana kono, au Conseil Kanka Kei, ka demeta ka se Maliens ma, ka deme ngo fin badala, porter assistance aux Maliens de l'extérieur dans leur pays de résidence. Maliens mimana ke tunga la, gelea mimana soro, soko, sukonyako, baloko, kiriko, barako. Au conseil de kanga ke afaye tungala, kaka baye tungala. Jamana kanga jamana kono chogomi. Ka malien be sioro dima. Ka malien be farkolo la kana. Malien ga papier ko nyenebo. Ka malien ga kenya ko nyenebo. Ka malien ga hake nyenebo. Ko fela la au conseil kanga consul ni ambassadeur ou koloshi. Ka blenga daw teke. Sababu be yoro yoro mali kono gouvernement bolo ko mine sababu mana ke ambassadeur bolo ko mine ka sababu nyini faso kono ka nyini faso kokan faso marabagaw bolo ka ta o malien min be tungala ni sota bolo ka soda ma ni kiri kungo ba kan ka avocat dama ni fatuli kera ka suta ka ta naye ni papier ko gela bala ka papier ko nyene bo porter assistance aux Maliens de l'extérieur. Warona susciter leur contribution au développement économique, environnemental, social, culturel et sportif du Mali. Malien mounou me tungala ou ninu fait ka ninu fait wa ka fere betige wala sa wure ka jarabi kata deme do faso yiri walima kata deme do faso lakanali ko nyuma kata deme do faso kenaya ko e kenaya o yiri walila ani faso seko na donko malien do se ka ke abe den sur États-Unis abe basket ke abe se kosobe Mali se ka bo ka beta compétition africaine na basket là ou bien même kata mondial là aller bese ka yana ka fo ka beta Amérique équipe nationale fait alors il sait qu'il dé ka adigi a pousser à nina fa kata faso équipe nationale là au conseil fona bese ka moko nyini munu dombe ballon temps munu dombe basket ke munu dombe natation ke munu dombe coureur ke ou kata jeu faso équipe nationale fait au conseil des beaux recherches que ka ulu wakil lasi munu mana soro ke ou pousser au kata soro investi usine na Mali kono entreprise la Mali kono munu mena be doni ke ngo la kanali la kata faso deme yiru be la kana chukodi baji be la sania chukodi pour que jegaw kana sa yiru kana faga environnement fiye ka se ka jeya o doni kala mona ke fenfena ka muko jarabi ou kato ke faso kono. Article 4 kodi au conseil des Maliens de l'extérieur asirikundo ni foku e beka famu kuma ka ban Mugoshi mada ni doni be nyo conseil nyemugo korote ko akurane jigina edeka o conseil nyemugo korote ko hadisa ede ke de ya kira ke de ya alaye mugoni donia te bange ibe donia nyinindi shi ko te donia la nini famuna hakli bambela ka nyuma ani juguma don anankanga munke. Article 4 code, après le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur se fixe les objectifs suivants.
ko Haut Conseil sigilen ni bara kama u bɛ laɲini mu yɛrɛ ɲini k'u yɛrɛ bila o baara la o ka ɲɛnabɔ wagati kɔnɔ ko de filɛ promouvoir une image de marque du Mali en appui aux efforts déployés par le gouvernement à travers les missions diplomatiques et consulaires. Mali, a ka seko, a ka hɔrɔnya, a ka danbe, ko makaran, kɔfɛ, Malien bɛ tɔgɔma cogo la, I kuma cogo, I dumuni cogo, I kɛ cogo, I sigiyɔrɔ la, Mali ɲɛmɔgɔw ani Mali tungaladenw, n'i bɛ kɔfɛ a dɔn ko e yɛrɛ de ye Mali yeyana ye. I bɛ ko min kɛ, o dugukɔnɔmɔgɔw bɛ a miiri k'i ka jamana bɛ ten de. I bɛ kuma cogo min o dugukɔnɔmɔgɔw b'a miiri k'i ka jamanadenw bɛ kuma ten de. Sɔn min bɛ i la o dugukɔnɔmɔgɔw b'a miiri k'i ka jamana sɔn ye o de ye. O kɔfɛ n'i bɛ dugu kɔnɔ i mana ko min kɛ i ka dugu danbe n'a a ka hɔrɔnya bɛ dɛnnen bɛ e la dugu kɔnɔ cogo min jamana fana ka hɔrɔnya n'a ka danbe dɛnnen bɛ a ka jamanadenw kɛwale la jamana kɔfɛ. O kama an bɛɛ ka ɲɔgɔn kɔlɔsi an kana ko dɔ kɛ kɔfɛ n'o tɛ an b'a kɛ dugu min kɔnɔ o dugudenw n'o tɛ ko ɲuman ye olu bɛ tigɛ an ka jamana la hali n'o y'a sɔrɔ u tun b'a fɛ ka taa ko k'an ka jamana kɔnɔ u bɛ siran ko ni jamanadenw bɛ taa ni n taara ni n ka nafolo ye k'a bɛɛ zon u b'a tiɲɛ an kelen kelenna bɛɛ Mali darapo de ye o kama n'an bɛ taa kulonkɛyɔrɔ an k'an jilaja tunga la an tɛ se ka fɛn min kɛ i bɛ ko dɔ kɛ so nka i t'a kɛ bɔlɔn fɛ Haut Conseil ka baara o ye ka se Maliɲɛnw ma tunga la u kan ka kulonkɛ sugu min kɛ u man ka kulonkɛ sugu min kɛ ka to ka baro kɛ ni bɛɛ ye walasa an kana ɲina ko hali n'an ta ye an yɛrɛ ye ko faso fana ye anw de ye. Œuvrer les ressortissants maliens à participer plus activement au développement économique et environnement social. N ye mun fɔ sisan o ɲɔgɔnnaw ye ka Malien minnu bɛ kɔfɛ k'u la jarabi u mana sɔrɔ kɛ cogo cogo ala mana dɔnniya fɛn fɛn d'u ma o sɔrɔ n'o dɔnniya u kan ka to tɔnɔ di faso de ma kosɛbɛ. Favoriser l'émergence des groupes d'investisseurs au sein des communautés maliennes de l'extérieur. Malien minnu bɛ tunga la ka ɲini u tu la ala ye minnu garijɛgɛ dɔnniya la tunga la k'u fara ɲɔgɔn kan o dɔnniya in n'o nafolo walasa cogo min u bɛ se ka taa o dɔnniya n'o nafolo o la yiriwa faso kɔnɔ. Aw bɛ États-Unis aw bɛ New York yan aw bɛ Washington aw bɛ Congo aw bɛ Gabon aw bɛ Côte d'Ivoire aw bɛ France aw bɛ Belgique aw bɛ yɔrɔ caman i b'a sɔrɔ san kɔnɔ kalo kelen de lafiya bɛ aw bolo o kalo kelen min n'i bɛ se ka t'o kɛ faso kɔnɔ n'a b'i fɛ a b'i ŋaniya la ka taa wari investi Mali kɔnɔ e tɛ se ka taa kalo saba kɛ usine dayɛlɛli papier ɲinini na i tɛ se ka taa kalo saba kɛ dugukolo o papier ɲinini na n'i y'o kɛ i laban bɛna sɔrɔ i ka baara i y'o perdu i bɛ dugu min kɔnɔ tunga la ni anw bɛ Mali kɔnɔ n'anw kan ka kalo saba kɛ ka papier min ɲini jamana kan ka fɛɛrɛ bɔ fɛɛrɛ min b'a to minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na olu ka papier ɲini yɔrɔ ni anw yɛrɛ ta kana kɛ kelen pour que aw kana mɛn aran na walasa anw kan ka papier tan ɲini yɔrɔ min na o ka kɛ papier kelen k'o di aw ma aw kana teriya la dɔrɔn k'aw ka papier sɔrɔ teriya la ka segin teriya kɔnɔ ka n'aw ka sɔrɔ tɔ ta ka taa don faso kɔnɔ n'o ye guichet uniquement exclusif réservé aux Maliens de l'extérieur n'o y'a sɔrɔ misali la tuguni e sɔrɔ kɛ États-Unis i ye sɔrɔ kɛ Gabon i kan ka taa usine dayɛlɛ ne bɛ Mali la n ko n b'a fɛ ka usine dayɛlɛ n ko n bɛ bɔ ka na usine minɛn san New York ni n segintɔ don ka taa n'a ye ni Mali ko ne ka dɛrɛmɛ 100 sara nɛgɛ tɔni kelen o tɔni kelen na e mun bɛ kɔfɛ ni e y'o wari jate minɛ i bɛ se ka fɔ k'o ka ca i ma Mali bɛ se k'a fɔ nka Malien minnu bɛ kɔfɛ n'aw b'a fɛ ka na investissement kɛ Mali kɔnɔ 100 o 100 yanni aw ka tɔni o tɔni yanni aw ka 100 sara minnu bɛ kɔfɛ aw bɛ 50 sara minnu bɛ kɔnɔ aw bɛ 100 sara nka minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ 50 sara pour que u ka jarabi kana ni wari ye o avantage fiscal o avantage administratif o bɛ se ka kɛ sababu ye n'i miiri gɛlɛya min bɛ usine jɔli la États-Unis yan i bɛ taa jɔ Mali kɔnɔ o conseil de bɛ taa o kɛlɛ kɛ k'o avantage ɲini gouvernement kɛrɛfɛ ka na a ko favoriser et inciter les immigrants à orienter leur épargne vers le Mali aux fins d'investissement n'an ye sara ta yan New York Washington États-Unis France fan bɛɛ yanni an ka taa wari bila français ka banque kɔnɔ o tɔnɔ bɛ français économie avancée an ka taa wari bila Côte d'Ivoire banque kɔnɔ u bɛ Côte d'Ivoire économie financée an ka taa wari bila Sénégal banque kɔnɔ u bɛ Sénégal économie financée an ka taa wari bila États-Unis banque kɔnɔ u b'o financer Mali banque succursale minnu bɛ kɔfɛ an ka wari ɲini k'a bila o banque kɔnɔ n'a bilara Mali banque kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ka sababu ye ka Mali jagokɛla wɛrɛ fana financer o ka se k'a ka activité lancer ka sɔrɔ e ka juru o garantilen bɛ yen et
Porter assistance et soutien aux communautés maliennes, faire mieux connaître et faire respecter et promouvoir les lois. Porter assistance aux communautés maliennes, porter assistance et soutien aux membres de la communauté malienne, car demain, au si Malioma ani Djigi, au fond Takasuma, assistance pour demain, soutien, Djigi Fembe, nous Mogobala, pour Djigi Takasi Uma. Porter assistance et soutien aux membres de la communauté malienne, nous me coffre. Amafoko au conseil Mogodron, Amafoko Malien Musulman me coffre, Amafoko Malien chrétien me coffre, Amafoko Malien Moninga Munumbe, Amafoko Marakao, Amafoko Kado, Amafoko Tamasheku, à la communauté malienne. Assistance et soutien. Demain, ani Djiki. Mao mana mogo be demain la coffre ni maliendo. Mao mana be kongo kono ni Djiga mogo be Djigi la coffre a Djigi kanga ke haut conseil malien de l'extérieur de porter assistance et soutien. Oh, demain be takase joma. Mogo be de kunkono. Djigi be takase doma. Djigintan. Djigintan e join. Komimbika setie ka bo mogo tibolo ka ak ideme ka ke. O de Djigintan. Kungo bika fembi ninga femi soroli ni sete a kungo a wuli sabute wa mugo tibolo ki deme ka kungo wuli ka bika mugo tibolo ka a fendi ima o de Djigintan. O wetiri Djigi beke join au conseil sigira ni kama. Article 4 abeba kono. Non ya famu, c'est ça le truc. Obeta article 28 là. Ka bo statut kono ka to expliquer awye article 28 halibi beki ka Google daile avec le statut règlement du Haut Conseil des Maliens des extérieurs article 28 à Kodi article 28 ko l'article 28 que les membres du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur qui remplissent les conditions énumérées à l'article 16 peuvent Malien Mounou ni iye malien be kokan deme kan ka se bema Djigi kan ka di bema nga kerengeren yala munu ni uli Haut Conseil malien de l'extérieur oui au tondoni John me se ka ke malien de l'extérieur tondi mao mani ebe mali kofe itara tungala ibe jamana min kono ina dogalemba we kalu woroe ebe jati tungala de mali kofe. Et malien de l'extérieur, celui qui est à l'extérieur depuis au moins 6 mois. Notre intera kalo kelinge, intera kalo flake, intera kalo woroke, et comme on flake là où on est malien de l'extérieur. Na mugomi ni ibe kofe. Italie kofe. Adorale ma e kalo woroe. Abini kalo woro be dafa ibe jati malien munu be kofe be jati ulufe. Ni ijateru lu fait oh ni tara Haut Conseil la kata a fonné malien de l'extérieur oh ay karti jam me karti takado ala tondeya o fana be hacker do fara ika hacker kan ni malien déjà iye Haut Conseil mamuriyo ita mamuriyo ini Haut Conseil ka deme ka kan ini Haut Conseil ka Djigi ka kan nga ni kera mamuru fana o be do fara o fana kan o ye munde ni oye ka fo ibe do ka baraw la participer aux activités Haut Conseil mana réunion munuke manifestation munuke ibe yola et mettre des critiques et suggestions Haut Conseil ka bara tabolo ni bolo amay ni bolo kanga ta chuka mina amay kumina ibo fo o ika hake iba fe akanga ke muna ibo fona fo être informé régulièrement par écrit Haut Conseil be koko ke ou kanga ka seben ka da iklokan we koko ke présenter des candidats bénéficier du soutien, de l'assistance et de la solidarité du Haut Conseil des Maliens en cas de besoin de nécessité. Ni Demebikan, Degombikan, Torobikan, Korebikan, Haut Conseil, Ika Malien, Ino Djigi Kakan, Ino Deme Kakan, Gaye Tonde Fonaye, Akanga Chestiri do Fora au Fonaka. L'article 28. Bref, Haut Conseil malien de l'extérieur ka barafle. Niye Nindon, ou bien nin kenyi mouye mali de nin créé ka duma dugo ni malien be olu be yamare lembe ka tonsi au conseil ton na be fuma ko comité de base
au comité de base olu de fana b'u ka cidenw bila ka taa o cidenw de fana bɛ taa jalajɛba dɔ la ka maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔfɛ k'olu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ta conférence o de bɛ wolo conseil d'administration na o président ba o de ye Habib Sila ye ɔ aw bɛ k'an lajɛ direct la Facebook kan aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ min bɛ aw de b'a dɔn ne Rasta t'a dɔn nin fɔlen kɔfɛ ko nin de ye haut conseil sigi kun ye a sigi cogo filɛ du 29 juillet au 12 août 91 a sigira kun min kama article 3 et 4 o fɛn ɲɛfɔra aw ye est-ce que baara min ye haut conseil ka baara ye les missions les buts et les objectifs du haut conseil article 3 et 4 les buts et article 3 les buts article 4 les objectifs u ka laɲini ni u ka baara ye mun ye o bɛɛ fɔlen filɛ aw ye est-ce que aw bɛ yɔrɔ minnu na Congo kɔnɔ Angola kɔnɔ Sénégal kɔnɔ Gabon kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ États-Unis kɔnɔ New York kɔnɔ Washington Philadelphie Atlanta Détroit France et Paris Londres Italie Espagne Belgique Chine Dubaï Qatar Arabie Saoudite Guinée équatoriale Malien mana ke yoro Guinée Conakry aw be yoro n'aw be ni vidéo lajɛ ni bara minnu kelen filɛ ni haut conseil bɛ aw bara u b'a kɛ wa n'u b'a kɛ a y'u kɔlɔsi u tɛ a kɛ aw ka jɔn t'u ye mais aw yɛrɛ de b'a kɛ minnu b'a kɔnɔ u m'u yɛrɛ ta aw de y'u ta est-ce que nin baara de y'u ka baara ye aw ye minnu ta nin baara kama u y'a kɛ wa u m'a kɛ n'u y'a kɛ n'u ko ka danaya wɛrɛ d'u ma ni mɔgɔ wɛrɛ t'aw bolo aw bɛ se ka danaya kuraya maa min bɛ ci la kaban i t'o yɛlɛma n'olu m'a kɛ u dun ka baara ye mun ye e y'u ta o de kama u m'o baara kɛ e ko k'e t'u bɔ yen e yɛrɛ da tɛ don a la e bɛ tila tuguni ka bɔ ka taa kule ko faso mago tɛ an na est-ce que e yɛrɛ mago bɛ i yɛrɛ la parce que jamana hadamaden tɛ k'a sen fila n'a bolo fila dɔ k'i bɛ taa sama tulo ma kana dɛ jamana ye an bɛɛ de miirina wolola fɛn min na an bɛɛ jɛra ka fɛn min ta k'o ka fɛn min kɛ o tɛ k'o kɛ o yɛlɛma kuma sera e ko k'e t'i da don o yɛlɛmali la est-ce que e b'a fɛ hakɛ min b'i bolo a ka d'i ma wa ɲɔ ka di n ye foro bɛ n bolo samiya sera e ma daba ta ka taa sɛnɛ kɛ ala bɛ ɲɔ jigin ka di e ma wa o tɛ kɛ i b'i si ban kule la ko kɔngɔ bɛ n na mais n'i ma taa sɛnɛ kɛ ɲɔ t'a yɛrɛ wolo ka na d'i ma donc o wagati de sera est-ce que an bɛ tunga la yɔrɔ min ni an balima dɔ banna fatura k'a to tunga la an bolo se tɛ yen ka taa su don faso la est-ce que haut conseil bɛ na an dɛmɛ ka taa ɲini faso kɛrɛfɛ a k'an dɛmɛ ka su in nata wa caman bɛ ɲininkali kɛ ko haut conseil bɛ nin kɛ cogo di haut conseil yɛrɛ i b'a sɔrɔ a dugu kɔnɔ a comité de base ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ou bien conférence nationale la Habib Sila Georges n'a ka mɔgɔw caman u bɛ nin vidéo lajɛ ka taa fɔ Alassane bɛ nkalon tigɛ budget tɛ an bolo wari tɛ di an ma n b'a bɛɛ expliquer aw ye n'a mun ye cɛ ye k'a ka bɔ a ka n jaabi n m'a fɔ i tɛ se k'i da sago fɔ dɛ mais i ka bɔ n'i ka dalilu ye n ye mun kalan sisan haut conseil bɛ su ta ka taa cogo di Mali la haut conseil bɛ avocat ta ka di tungaladen ma cogo di haut conseil bɛ malien dɛmɛ a ka papier ko la cogo di haut conseil bɛ malien a ka hakɛ malien min bɛ kɔfɛ o miiri n'a ye faso ka mara cogo di faso kɔnɔ haut conseil b'o kɛ cogo di n bɛ fɛn dɔ yira aw la mun ye hakɛ ye a kɔnɔ article 3 et 4 ni aw taar'o kɔnɔ i bɛ parti dɔ b'a la ni a ko jamana minnu an bɛ jamana minnu kɔnɔ l'article 4 pour faire mieux connaître et faire respecter les conventions, lois et règlements des pays de résidence et favoriser l'intégration des Maliens de l'extérieur dans leur pays de résidence. Ko an minnu bɛ tunga la ni ala y'a kɛ anw ma kalan tubabu kalan na
ou bien an bɛ jamana min kɔnɔ o jamana kalan sugu min bɛ yen kan min bɛ yen an t'o kan mɛn an t'u ka sariya dɔn Haut Conseil de bɛ o dugu sariya ɲini ka kalan ka na se anw minnu bɛ tunga la yen foyew kɔnɔ k'an ka sigi ka jamana in sariya n'a laada fɔ an ye walasa an hɛrɛ ɲinitɔ kana taa ko kɛ ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka an minɛ o dugu kɔnɔ k'an don kaso la ka da kan dɔrɔn k'an tɛ jamana in sariya dɔn. Faire mieux connaître, faire respecter les conventions, lois et règlements des pays de résidence. Jamana yɛrɛ sariya, Côte d'Ivoire sariya, États-Unis sariya, France sariya, Gabon sariya. Haut Conseil kan ka avocat ta dugu kɔnɔ ka juristes ta k'u ka sariya ɲini ka dɔn olu ka sɔrɔ ka na ɲɛfɔ anw ye sugu kɔnɔ foyer kɔnɔ n'an bɛ tunga kana an kana fili ka dugu sariya sɔsɔ. Filanan o jamana ni anw ka jamana cɛ bɛnkan min bɛ yen n'o ye kunu ka mɔgɔw nana tunga la Mali kɔnɔ ni Maliɲɛnw taara tunga la u bara jamana fila bɛɛ kan k'i ka tungaladen na ka na cogo min k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o jamana an bɛ tunga la yɔrɔ min n'olu bɛ ka anw lakana i komi u tun y'o layidu ta an ka jamana fɛ cogo min. Sabanan diɲɛ jamana bɛ bɛnna k'a fɔ ko diɲɛ tungaladenw bɛ ni hakɛ min ka kan des conventions internationales de migration est-ce que an bɛ jamana min kɔnɔ o jamana bɛ k'o hakɛ lakana wa Haut Conseil de ye o yɔrɔ ye. Il est le gardien du respect des droits et libertés de tous les migrants par les pays de résidence, selon les conventions internationales, les conventions bilatérales et par rapport même aux lois locales, au droit national du pays d'accueil. Jamana yɛrɛ sariya ye mun hakɛ de di jamanaden bɛɛ ma ni bɛɛ ma i bara. O jamana ni anw ka jamana cɛ a ye mun de hakɛ di o jamana ni diɲɛ jamana bɛ bɛnna mun hakɛ kan ko bɛ tungaladen bɛɛ ye. Haut Conseil kan k'o de dɔn pour que n'i minɛra dugu kɔnɔ ni polisiw k'o bɛ bi kan Haut Conseil mɔgɔw b'a fɔ ko non hali aw ka jamana yɛrɛ sariya ko nin hakɛ bɛ tungaladen. Aw ka jamana ni anw ka jamana cɛ nin hakɛ bɛ anw ye. Diɲɛ convention bɛ nin hakɛ di anw ma. C'est pour empêcher les policiers du pays d'accueil, la justice du pays d'accueil d'abuser même des droits du citoyen malien résident chez lui. Haut Conseil joue à ce niveau l'assistance judiciaire. Est-ce que vous voyez ça? Au bout de mes comment sur Mali, ministère de ministère de l'assistance et fait ministère de la solidarité et des actions humanitaires. Ko barakeromi ni malien beka warba kono. No wari o dira o mirila koka segemagato tonobagato ka demeta ka se uma. Au budget du ministère de solidarité et action humanitaire là, à Warborami, on nous met Mali qu'on a mis impôt sera. Il va bas impôt sera. Il va michi impôt sera. Il va malo misan. Il va moto minta ka essence ka kono. Il va sotrama minta. Il va car minta kata kae, kata sigaso, kata gao. Il va bien minta ola. Au bien carburant TVA mimbokan. Il va bourou misan. Collaboratif va voir misera mairie. Préfet va impôt miné. Sous-préfet va d'où beka impôt miné. Kata di préfet ma. Préfet va beka impôt miné. Kata di commandant ma. Commandant va beka impôt miné. Kata di gouverneur ma. Gouverneur va ka région impôt bemne kana bedi mako. Mali région be impôt bebena. Au be war bebe tak bla kesuba ngoro le ko budget trésor au clé be bois di go. Aw mo le mali mbe ko fe. Aw be impôt sara wa ta sara aw ba sara. Ibe impôt sara chugodi. Anga enfin be tunwala anga so ni konyo beke ambe war blakata. O konyo mina o mina be sami o tasa be sami o fini be sami o konyo misi be sami o konyo molo be sami o be sa Mali kono o molo be sa molo ferla molo be impôt misara o boda molo songo ka o molo songo bora mi o bora e de bara donc e de o impôt sara ni ko beta amanto yanka war blakata dem sunu nga kay mina ni courant sara kalo kalo ame war blakata courant facture ji facture hal ni mugo banara bi yana kata hôpital la chibe bla awde matunga la abe war blakata wetane hali sukonya kasangi aboto kofe ka war blakata o mina bo wari mi ci kata o mina fenfe be samali kono o mina beka impôt baka awde be ko besara o da to beka war be wa ko conseil créer de kama ko bebe wari mi bo mali kono war beka na to mali kono mali munu me mali kono lu doron kama munu fona be kofe ka hake oh ni samia nana ka dugu do ci munu mga so be ci sanji fe nu be tay ko so kono au ministère des Maliens de la solidarité et des actions humanitaires, où le malota, ka tuluta, ka tantita, ka brifinita, ka to di uluma.
demain ani hine lujurato samiyama nyawro mina. Il y a le ministère, ce qu'on appelle de la sécurité alimentaire, rattaché à la présidence, au ministère Amadoundi. Milliards de bé, ou bien Moloni Nyosan, Kata Dougou Kono, Bouda Kono, Samia Manyaro Mina, Clément Feni Nyoko, Desserve, Kongo Beyinkana, Kata Malo Dourouma. Oh, Amolé Moume Kofe. Auka Degunte, Bolokoe. Auka Begunte, Ko Samia Nana, Kauka Fouebi, Kau Shirobi. Auka Degunye Mounier. Nana ma bara sɔrɔ fɔlɔ ma bara sɔrɔ fɔlɔ n baloko ka gɛlɛn ala ye dɔ bana tunga la wari bɛɛ taara furakɛli la walima wari banna bana ma kɛnɛya se t'a ye ka fura tɔ bɔ a fa tɛ tunga la a ba tɛ tunga la balima tɛ yen ɔ o bɛ dɛmɛ cogo di Haut Conseil article 3 et 4 apporter assistance et soutien ka dɛmɛ ni jigi ta ka se o mɔgɔ sugu de ma o de kama la conférence nationale u bɛ o de wari ɲini ministère de l'action humanitaire ani i bɛ fɛ solidarité kɛrɛfɛ ka taa olu bara wari dɔ de ka bɔ ka na o maliyɛnw dɛmɛ minnu bɛ nin kɔnɔ o mɔgɔ joli bɛ faransi o mɔgɔ joli bɛ gabon o mɔgɔ joli bɛ kaso la angola o wari bɛ taa di ambassade la ambassade b'o wari di Haut Conseil de base ma o bɛ o don o dɛmɛ da fɛ mais ni Haut Conseil e ka ciden ma taa e ka hakɛ nɔfɛ e ka hakɛ bɛ mun bolo o b'a dɔn cogo di ko den bɛ degun kɔnɔ wa ni degunbagatɔ ma kule dɛmɛbaga bɛ ye wa bamananw ko n'i m'i ka bana jago i tɛ sanbaga sɔrɔ a la i tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ ni a ma fɔ Mali gouvernement ye ko dɔw bɛ nin yɔrɔ la gɛlɛya bɛ yen olu b'o dɔn cogo di hali n'u y'a dɔn a fɔra ko hali ni dɛmɛ bɛ yen bɔcogo de b'a la bɛɛ de bɛ taa ɲini ne tɛ wuli ka ne wulila ka taa ministre ta di ne ma pour que a ka di ne ma ne bɛ tɛmɛ dɔ de fɛ ka taa n'o tigi ma taa hali ni ne taara an yɛrɛ ko sariya ko k'a kana di o ma Haut Conseil bɛ dɛmɛ kɛ tan de o kama Mali sariya ko o kama assistance judiciaire fana bɛ yen i ye kungo sɔrɔ kɔfɛ i ye accident kɛ i ye problème sɔrɔ u y'i minɛ ko papier tɛ yen kiiri kan ka kɛ se t'i ye ka avocat ta i ma baara daminɛ fɔlɔ Haut Conseil malien de base de bɛ taa pression kɛ ambassadeur kan consul kan o fana b'a ɲini assistant judiciaire wari min bɔlen bɛ Mali kɔnɔ ko minnu kan ka kiiri ni se t'u ye jamana bɛ avocat ta Mali kɔnɔ don o don ka di mɔgɔw ma mɔgɔ tɛ kiiri min b'i don kaso la ko avocat tɛ d'i ma tout contentieux qui peut t'envoyer en prison la loi fait obligation aux justiciables aux prévenus ni se t'a ye ka avocat ta k'a d'a ma d'office a wari kutelen bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ kiiri la kiiri min bɛ se k'i don kaso la ko jamana tɛ avocat ta ka d'i ma n'a se tɛ i yɛrɛ n'a se b'i yɛrɛ b'i ka avocat ta assistant judiciaire o bɛ anw maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ aw minnu bɛ kɔfɛ dun aw n'o man kan wa Haut Conseil ka kɛlɛ o yɔrɔ de ye k'o ɲini ka na passeport ko carte nina ko aw b'a ɲini ambassadeur fɛ k'a ɲini consul fɛ o b'a bila ka taa ka ministre des affaires étrangères ma o bɛ sɔrɔ k'o fɔ général Salif premier ministre ma premier ministre fana b'o fɔ Salif ye kalo 4 bɛ kɛ demande setɔ kalo 4 bɛ kɛ demande natɔ i bɛ kalo 7 kɛ i sigilen bɛ passeport ma na carte nina ma na Haut Conseil kan ka kɛlɛ de kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ u ka carte nina ko u ka carte consulaire ko u ka passeport ko o ka bɔ ministre de l'intérieur bolo Mali la o ka bɔ ministre de l'administration territoriale bolo o budget ka fara ka di ministre des affaires étrangères ma ale ka carte dilan ka passeport dilan pour les Maliens de l'extérieur yana ka kalo 4 kɛ a ka se ale ma ale ka di premier ministre ma o ka di ministre de l'administration territoriale ma o ka carte nina dilan ka di ministre de l'intérieur ma o ka passeport dilan ale yɛrɛ ka kɛ o ministère ye dɔrɔn mun b'o pouvoir sɔrɔ k'o dilan au lieu de 3 mois a bɛ teriya 1 mois ɔ nin ye exemple ye Haut Conseil ka baara ye mun ye aw bɛ se k'aw to kɔfɛ cogo di k'aw da don Mali kɔnɔna maracogo la bɛɛ ka taa constitution kɔnɔ n'i ye Mali constitution dayɛlɛ i b'a taper constitution de la République du Mali n'i y'a taper constitution de la République du Mali i bɛ don a kɔnɔ article 106 je crois bien voilà voilà article 106 Google bɛɛ ka taper constitution du Mali
article 106 avec mon effort conseil économique social et culturel Djekulumi ni ulu be ɲininga Mali mara fɛn fɛn bɛ boli sɔrɔ yiriwali sigi lafiyali ani seko ni dɔnko yiriwali kan. Le conseil économique et social le conseil économique et social article 6 et article 106. Article 106, conseil économique et social. Aborefo. Akodi. Article 107, Kodi. Et article 106, le conseil économique, social et culturel a compétence sur tous les aspects du développement économique, social et culturel. Il participe à toute commission d'intérêt national à caractère économique, social et culturel. On est Djekoulumi, ni miri o miri, marao maranabe boli sorokan. Sigi lafia sigi yiriwali ani seko ni dongo kan bɛɛ ye Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ kɔ kan o kɔnɔ o tɛ miiri fansi ni nin conseil ka hakilina o ma ɲininga wa a ma ta dala ye. Article 107 le conseil économique social et culturel collecte rédige avec la participation des différentes entités qui le composent à l'attention du président de la République, du gouvernement de l'Assemblée nationale, le recueil annuel des attentes, des besoins et des problèmes de la société civile avec des orientations et des propositions. Au Conseil économique, social et culturel, où kibaruya benyini ka seben et anin ka kla ka ke gafeye kibaruya min be boli jamana soro be cogodi gɛlɛya jɔn b'a kɔnɔ soro be se ka yiriwa sira jɔn fɛ sigi kɔnɔ o lafiya gɛlɛya jɔn be sigi kɔnɔ jiko kuranko kɛnɛyako o gɛlɛya kun ye mun ye o be se ka yiriwa cogo di culturel seko ni dɔnko fɛn gɛnɛyaw sɛbɛnnikɛlaw desenkɛlaw dɔnkilidalaw gɛlɛya jɔn b'u kan o be se ka yiriwa cogo di k'o kɛ gafe ye k'o di président de la république ma k'o di gouvernement ma k'o di assemblée nationale ma san o san u bɛ yala ka Mali bɛɛ kɔnɔ ka maliyɛn bɛɛ ɲininka ani Mali kɔfɛ ka maliyɛn bɛɛ ɲininka kɔfɛ sɛnɛkɛla jagokɛla menuisier tolier bagangɛnna i ka balo cogo di i ka kɛnɛyako bɛ cogo di jiko bɛ cogo di kalanko bɛ cogo di gɛlɛya jɔn b'i kan a kun ye mun de ye a bɛ se ka wuli cogo di k'o fɔ président ye k'o fɔ gouvernement ye k'o fɔ assemblée ye a y'a lamɛn dɛ Haut Conseil économique et social article 108 le Conseil économique et social est obligatoirement consulté sur tout projet de loi de finances, tout projet de plan ou de programme économique, social et culturel, ainsi que sur toutes les dispositions législatives à caractère fiscal, économique, social et culturel. Ko ninje kulubai jagoya gouvernement, président, assemblée, nous bena saria fin feta, na saria bena boli, na folo soro sirakan, na saria bena boli, soro yiriwali o miri ketuko kan. Sigida o yiriwali no lafiya kɛcogo kan ani seko ni dɔnko yiriwali kan o sariya tɛ ta gouvernement fɛ a sariya tɛ ta assemblée fɛ ni ninnu ma ɲininka o hakilina ye mun ye wa k'o ta ba la wa impôt tɛ yɛlɛma fɛn tɛ fara ka fɛn tɛ bɔ a la ni ninnu ma ɲininka n'u ma jɛn n'a ye obligatoirement consulter diyagoya k'u ɲininka o hakilina ye mun ye a tɔ bɛ nalen dɛ article 109 le Conseil économique, social et culturel peut désigner l'un de ses membres à la demande du président de la République, du gouvernement de l'Assemblée, pour exposer devant ses organes l'avis du Conseil sur les projets ou propositions qui lui ont été soumis. Ko, ni président, aba fait ka mirina dota, ka dofra malo impôt kan, ka dofra essence impôt kan, ka dofra gasoil impôt kan, ka dofra fura impôt kan. Président ba fait ka mirina ta, ka be ka estira glan, ka be siga so école sojo. Kabe kulukuru docteur Sojo kabe ninke assemblée nationale fait ka sariya ta sariya min bɛ se ka dɔ fara nin sara kan ka dɔ bɔ nin na assemblée tɛ se k'o kɛ fɔlɔ n'a ma ninnu ɲininka président tɛ se k'o fɛ fɔlɔ n'a ma ninnu ɲininka wa ni ninnu ye hakilina min fɔ président ye ni président m'a faamu walima yanni président yɛrɛ ka kumakan bila ka taa assemblée la a bɛ se ka ci bila conseil ma k'a ye mɔgɔ kelen bila ka na aw hakilina ye mun ye n'aw y'a sɛbɛn n'i m'a faamu a kana ɲɛfɔ gouvernement ye an b'a fɛ ka nin de kɛ kɛnɛya taabolo la. Oh, ja jamana kono mun gɛlɛya bɛ Mali kɛnɛyako la an b'a fɛ ka nin de kɛ jiko la mun gɛlɛya bɛ jiko la
an b'a fɛ ka nin de miirina ni fɛɛrɛ ta ka sirako kɛ mun gɛlɛya de bɛ yen aw b'a fɛ yɔrɔ jɔn sira ka dilan a kɛ sira sugu jɔn ye aw b'a fɛ kalan sugu jɔn ka kɛ a kɛ kalan sugu jɔn ye lakana bɛ cogo di a kɛ sugu jɔn ye le président a bɛ u ka mɔgɔ kelen wele a bɛ n'o ɲɛfɔ conseil des ministres ɲɛkɔrɔ assemblée bɛ se ka wele a bɛ t'o ɲɛfɔ députés ye ko anw ye san bɛɛ yaala an ye mun mɛn ka mun faamu ka dɔn gɛlɛya kun ye mun ye fɛn min bɛ se ka hadamadenw ka degun wuli n'aw ye nin de ta n'aw ye nin de ta n'a ye dɔ bɔ nin malo impôt la n'aw ye nin kɛ o misali ye mun ye gouvernement bɛ se ka fɔ san 2019 kɔnɔ n mago bɛ miliyari 2000 la o miliyari 2000 n b'o bɔ min n bɛna dɔ fara essence sɔngɔ kan n bɛna dɔ fara fura sɔngɔ kan ɔ conseil économique social b'a fɔ ko n'i ye dɔ fara essence sɔngɔ kan o kɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ ka baara gulonnen bɛ essence la o fana bɛ dɔ fara a ka baara o sɔngɔ kan dɔ bɛ fara sotarama sɔngɔ kan dɔ bɛ fara o la taxi sɔngɔ kan dɔ bɛ fara o la car sɔngɔ kan ɔ ni dɔ farala taxi sɔngɔ kan dɔ bɛ fara taxi donsara kan ni dɔ farala taxi donsara kan dɔ bɛ fara dutigi o ka degun kan dɔ bɛ fara Kayi tagali billet kan dɔ bɛ fara Sikaso tagali billet kan dɔ bɛ fara Gawo tagali billet kan o bɛ dɔ fara voyageur ka billet kan ɔ mɔgɔ min bɛna doni ta Bamakɔ ka taa feere Kayi o fana bɛ dɔ fara doni sɔgɔn ka Kayi mɔgɔ min bɛna doni ta Sikaso ka na feere Bamakɔ o fana bɛ dɔ fara pomme de terre sɔngɔ kan ni dɔ farala nafɛnw sɔngɔ kan dɔ bɛ fara nasɔngɔ kan ni dɔ farala nasɔngɔ kan fɛn ma fara sɔrɔ kan gɛlɛya bɛ na a conséquence filɛ donc u bɛ nin expliquer gouvernement ye ko yann'aw k'a fɔ ko miliyari 2000 min ni aw mago b'a la aw b'a fɛ ka wari bɔ essence ka dɔ fara o kan ka dɔ fara fura sɔngɔ kan k'a ye taa dɔ fara climatiseur sɔngɔ kan a ye taa dɔ fara bazin sɔngɔ kan ka d'a kan bazin sanna climatiseur sanna o ye faamaw de ye kɛmɛ faralen kan o t'o tɔɔrɔ nka n'i ko i b'a fara essence kan i ko i b'a fara fura kan alors i bɛ sɛnɛkɛla tɔɔrɔ i bɛ charbon feerela tɔɔrɔ. Original microphone soldat, there be on a mic.